Bisimilayi malaktiga don kibaru kɛnɛ kan. Bi kibaru m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Mopti mara la yɛrɛ la ka fɔ ko finitigiw ye i bolokari majugu dɔw kan ani u ye dɔw kɔni faga. Ayiwa kibaru minnu sena ma olu y'a yirana ka fɔ ko lakana okumu kɔnɔna la ko tarata don février kalo tile 18 kɔnɔna la min yɛrɛ ye Somadugu ye ni ale bɛ Mopti fan fɛ ko finitigiw kɔni taara baara dɔw kɔnɔ na. O baara ninnu kɔni okumu kɔnɔ o y'a yira ka fɔ ko u ye majugu dɔw kɔni bɛ yen nɔ u ye olu minɛ ani majugu dɔw kɔni bɛ yen nɔ u ye olu kɔni faga. Ayiwa majugu minnu minɛra ko maa 3 kɔni bɛ yen ni majugu ninnu na ko a yirala ka fɔ ko olu kɔni tɛ maliyɛn ye k'olu ye yɔrɔ wɛrɛ maaw ye k'u nalen bɛ tiɲɛni na an fɛ yen. O hukumu de kɔnɔna la finitigiw kɔni ye ni makofɛlen ninnu minɛ nka o ma yira ka fɔ ni majugu ninnu kɔni bɛ bɔ dugu minnu na. Ayiwa ni maa ninnu minɛlen kɔfɛ finitigiw ninnu kɔni ye ninnu dagayɔrɔ kɔni ci ani u ka marifa minnu tun b'u bolo u ye dɔw kɔni tiɲɛ o la a n'u sera ka dɔw kɔni minɛ. Ayiwa hakilina jiginna an b'a yira ka fɔ ye kabini février kalo daminɛ fo ka taa bila bi la min yɛrɛ ye Mopti fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bangafi cercle kɔnɔna la majugu kɔni bɛ ka tiɲɛni don yen dugulamɔgɔw kun u b'u ka yɔrɔ caman kɔni jeni wa dɔw yɛrɛ la u bɛ maa caman kɔni faga i n'a fɔ ko février kalo tile 14 kɔni kɔnɔna la u ye Okosabu u ye faalijugu kɔni kɛ yen nɔ tuguni. Ayiwa o de hukumu kɔnɔna la an ka finitigiw kɔni bɔlen don nin yɔrɔ kofɔla ninnu na ko walasa u bɛ se k'u bolo da ni majugu ninnu bɛɛ lajɛlen kan walasa Bangasika ani Mopti n'a lamini bɛɛ bɛ se ka lafiya cogo min na ni binkani jugu ninnu kɔni na. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Mali gouvernement ale kɔni ye miliyɔn 30 bila ka taa di maliyɛn minnu sigilen bɛ Chine kɛrɛnkɛrɛnnenya minnu sigilen bɛ Wuhan. Ayiwa kibaruya min sera ma olu y'a yirana ka fɔ ko Chine jamana kɔnɔ ni bana kura dɔ bɔlen ni an b'a fɔ o ma coronavirus ale bana in kɔni ye ciyani caman kɔni don Chinois kɔni kun. O de hukumu kɔnɔna la ko kunu février kalo tile 18 kɔnɔna la ko min yɛrɛ ye Mali gouvernement ye olu kɔni ye wari dɔw fara ɲɔgɔn kan ka taa di maliyɛn minnu sigilen bɛ Chine jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la bana yera yɔrɔ minnu na. O de hukumu kɔnɔna la min yɛrɛ ye gouvernement u y'a yira ka fɔ ko u k'u hakili sigi wa ko olu kɔni bɛ u jɔ n'u ye wa olu kɔni bɛ k'u dɛmɛ. O dɛmɛ ninnu de kɔnɔna la ni Mali gouvernement kɔni ye miliyɔn 30 bila ka taa di ni makofɛlen ninnu ma walasa u bɛ se ka u ka musakaw bɛɛ lajɛlen kɛ fo ka taa fɔ bana in kɔni fura sɔrɔla la. Ayiwa min yɛrɛ ye Mali gouvernement ye olu kɔni y'u ka lasigidenw bila ka taa Chine wa ka taa ni makofɛlen ninnu kɔni kɔrɔ walasa u bɛ se k'u hakili lasigi ani ka se ka min yɛrɛ ye nɛgɛjuru ye k'a bila u n'u somɔgɔw cɛ walasa bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i hakili sigi cogo min na ka dɔn ko kojugu kɔni tɛ nin makofɛlen ninnu na. Ayiwa an b'a yira ka fɔ Wuhan n'ale yɛrɛ kɔni ye Chine dugu dɔ ye ko maliyɛn minnu bɛ n'olu bɛ kalan na ko olu kɔni bɛ taa maa 43 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni na. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ bila a yirala ka fɔ ko Mali finitigi kelen kɔni bɔnɛla a ni la. Ayiwa kibaruya minnu sera ma olu y'a yirana ka fɔ ko tɛnɛn don février kalo tile 17 kɔnɔna la ko nin ye bila ni ale yɛrɛ bɛ Kucala fan fɛ ko ni an b'a fɔ min ma ko poste de péage n'o bɛ kɛ n'o kɔni ye fɛn ye fɛn min bɛ kɛ dugu donda la walasa ka a ladɔn taama mobili minnu bɛ na don walasa k'olu ko jateminɛ. O hukumu de kɔnɔna la majugu dɔw kɔni taara nin yɔrɔ kofɔlen na ka taa mugu kɔni ci maa minnu bɛ baara kɛ nin poste in na. O mugu kɔni cili a yɛrɛ ka fɔ ko min ye gendarme kelen ye n'o ye Mali finitigi dɔ ye ko ale kɔni ni tora nin waleya ninnu na ani min yɛrɛ bɛ baara kɛ poste la ko o fana kɔni bɛ yen nɔ ko o joginna kosɛbɛ majugu ka kisɛ kɔni fɛ. Ayiwa ko nin majugu ninnu kɔni tun ye maa 4 de ye k'u tun bɛ moto kan wa tuma min na u kɔni nana u ye nin waleya cɛjugu ninnu de kɛ. Ayiwa ko waleya ninnu kɔni kɔfɛ min yɛrɛ ka fɔ wari minnu bɛ sɔrɔ poste la u kɔni taara n'o wari ninnu caman kɔni ye. Nka an bɛ yɔrɔ min na bolo kɔni ma da nin makofɛlen ninnu kan nka ko sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na ka dɔn maa minnu ye nin waleya ninnu kɛ. Ayiwa kibaruya kuncɛla kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Bamakɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min yɛrɛ ye commune 5nan ye ko gouvernement ka ekɔliso maa minnu bɛ yen nɔ olu kɔni bɔra ka taa kɛnyɛrɛye ekɔliso denw kɔni labɔ. Ayiwa kibaruya minnu sera ma olu y'a yirana ka fɔ ko kunu min yɛrɛ ye février kalo tile 18 kɔnɔna la ko min ye gouvernement ka ekɔliso minnu bɛ commune 5 kɔnɔna la n'o ye ekɔlisobaw ye ko olu maaw kɔni tɛ ka kalan kɛ kabini wagati jan. O de hukumu kɔnɔna la olu kɔni y'a laɲini ka fɔ min yɛrɛ ye kɛnyɛrɛye ekɔliso minnu bɛ yen nɔ ko ka taa olu fana labɔ ko sabula olu kɔni tɛ jɛnɛ ye ka fɔ olu minnu ye gouvernement ka ekɔliso ye ko olu kɔni tɛ ka kalan kɛ nka kɛnyɛrɛye maaw kɔni bɛ ka kalan kɛ. O de hukumu na ninnu kɔni bɔra ka taa nin waleya ninnu kɛ.
o waleya ninnu kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko kɛnyɛrɛye ekɔliso dɔw kɔni ma sɔn u ka kalandenw ka bɔ o de kun na ni mako fɛnɛ ninnu kɔni ye tiɲɛni caman kɛ ekɔliso caman kɔni na ayiwa ekɔliso dɔw la u ye gazi kɔni fili kalanden dɔw kan wa ekɔliso dɔw yɛrɛ fana la ko u kɔni ye ekɔli ninnu bɛɛ lajɛlen ci ani min yɛrɛ ye karamɔgɔw ka mobiliw ye ko k'olu kɔni vitiri bɛɛ lajɛlen ci ayiwa hakilina jiginna an b'a yirala k'a fɔ kabini wagati jan min ye gouvernement yɛrɛ ka kalansow ye olu kɔni tɛ ka kalan kɛ ka sababu kɛ ekɔli karamɔgɔ olu ni gouvernement kɔni ma bɛnkan sɔrɔ u ka laɲini dɔw la min yɛrɛ ye nin denmisɛnnin ninnu ye u y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni tɛ ni min ye kɛnyɛrɛye ekɔlidenw kɔni nabɔli ye ko olu kɔni t'a dabila ko fɔ gouvernement kɔni ka bɛnkan kɔni sɔrɔ u ni ekɔli karamɔgɔw cɛ walasa olu fana bɛ se ka segin ka taa kilasi kɔnɔ cogoya min na ayiwa an balimaw ni ne tun ye bi kibaruyaw ye ka da aw tulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔw la